الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا والنساء كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا شديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي وحسنه الشيخ الباني an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an b'a dɛmɛ ɲini an b'a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara juguw ni ala ye jɔn min k'o ni kelen furumuso da ka bɔ o la ka cɛ caman ni muso caman cari ka bɔ o la a ye siran sinji ɲɛ a kana tigɛ a k'a dɔn ala ye kɔrɔsilibaga de ye aw kan muminu a ye siran ala ɲɛ a ka kuma tilelenw ni sawaba kumaw fɔ ni mɔgɔ min tugura juguma ye ko kuraw de ye diina kɔnɔ ko kura bɛ bidiya bidiya bɛ fili fili bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ silamaw a nana muaji buni jabali ka hadisa kɔnɔ ko ciden kisi ni nɛɛma b'a kan ko ciden a ye wasiya kan dɔ kɛ maju ye maju kelen tɛ wasiya kan in bɛ ciden ka mantɔn bɛɛ hadisa yi wasiya kan belebele saba de b'a kɔnɔ an ko ni hadisaw ɲɔgɔnna ye dɛ ala ye min di ciden ma n'a bɛ kumaden kelen kumaden fila kumaden saba n'a y'u fɔ i b'a sɔrɔ kuma in a maana ka dun kosɛbɛ jawamil kalimi ni hadisa ye o dɔ de ye hadamaden ka tangana don i ni ala ka dimi ni ala ka jangakata ni ɲɔgɔn cɛ ka tangana don i ni ala ka dimi ani ala ka jangakata ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ cogo di bi imtisali awamirihi wa istinabi nawahihi ala y'i yamaruya ni minnu ye i b'o de kɛ ala y'i fatanya ka bɔ fɛn o fɛn i ye wasiya kan kɛ aw ye k'aw yamaruya bɛɛ ka siran ala ɲɛ ala ɲɛsiranya de ala ka wasiya kan ye fɔlɔmɔgɔw ani labanmɔgɔw an bɛɛ ɲɛ an ka siran ala ɲɛ balima ala ɲɛsiranya a bɛ kɛ sababu ye diɲɛ kɔrɔfɛnw ka bɔda d'i ma k'i garijɛgɛ yɔrɔ la i yɛrɛ t'a miiri ka ɲɛsiranya a bɛ hadamaden ka junubu de yafa k'i sara bonya ala fɛ wa man yattaqi llaha yukaffiru anhu sayi'atihi wa yu'zimu lahu ajra ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ siranna ala ɲɛ ni ala b'i ka junubu yafa i ye n b'i ka sara bonya i ye yawmal qiyama don Alaɲɛsiranya bɛ kɛ sababu ye ka nɔɔrɔ di mɔgɔ ma ka nɔɔrɔ dugumakolo dayɛlɛ ka na hadamadenw ma walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati min as-samai wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun ala ko ni dugumɔgɔw tun siranna ala ɲɛ walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw ni dugumɔgɔw tun limana ni ala ye ka siran ala ɲɛ sankaba barika ne tun b'a dayɛlɛ ka na u ma n tun bɛ dugumakolo da wa dugumakolo fana barika dayɛlɛ ka na u ma mɛ u ye ne ala ka ayaw nkalontigiya de n y'u minɛ n'u ka baara kɛtaw ye A kɛra dugu ye, a kɛra mɔgɔ kelen kelen, ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ bɔda di fana. Bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? Jama ɲana, i ka siran Ala ɲɛ wa? N'i kelen bɛ yɔrɔ min, i ka Ala sɔsɔ wa? Ayi. Hayisuma kunta, i bɛ gundo la, i bɛ bangela, siran Ala ɲɛ. I bɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ, i kelen bɛ yɔrɔ la, siran Ala ɲɛ. I b'i ka ordinateur kun na, ordinateur kun na, siran Ala ɲɛ. I ka telefɔni b'i bolo, i b'a manipuler, siran Ala ɲɛ, siran Ala ɲɛ. Hayisuma kunta, hadamaden bɛ yɔrɔ yɔrɔ, siran Ala ɲɛ. I k'a dɔn Ala kɔrɔsili de b'i kan, hali n'i bɛ kɔlɔn de kɔnɔ, kɔlɔn kɔnɔ dugu jukɔrɔ, siran Ala ɲɛ dɛ. Inna allaha kana alaykum raqiba. Ala ka tamuha, a ko n'i ye baara jugu kɛ, baara ɲuman tugu a la, baara ɲuman na kɛ sababu ye ka baara jugu in tuse ka bɔ yen. Waqimi salata tarfa in nahar wa julafa min al-layl inna lihasanati yujhibuna sayyi'ati. Ala ko salli jɔ tile kun jugu fo tuubi o yɔrɔnin kɛlɛ. I ye baara jugu ko, tuubi ka taa Ala ma. Wa tuubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minun. Ala ko a bɛɛ ka a yɛrɛ sagi ka taa Ala ma, a bɛɛ ka tuubi ka taa Ala ma, muminu. Ala ye bɛɛ de yamaruya. N'i ko mɔgɔ min fana ma tuubi sisan, a b'a fɔ ne ye kafiri de ye wa? La, b'u sagi ka taa muminu yɛrɛ de ma. A ko a bɛɛ ka yɛrɛ sagi ka taa Ala ma. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Tuububagaw fana, Ala b'u fɛ. Mɔgɔ minnu ye mɔgɔ sɛnɛyalenw ye, Ala b'u fɛ, Ala bɛ tuububagaw fɛ. A ka tuubi ka taa Ala ma. Baara ɲuman dɔ de don n'a bɛ baara jugu tuse ka bɔ yen. O kullu ibnu de b'a nɔfɛ. N'i b'a fɛ ka tuubi, kɔnɔnandiya tuubu, tuubu min ni Ala b'a mina i ye, a bɛ kɛ sababu ye k'i ka junubu bɔgɔti ka bɔ yen, ka yafa i ye. Sarati duuru de b'a la dɛ. Sarati fɔlɔ, al-ikhlasu lillahi ta'ala. I ka tuubu in kalasi Ala kelen pewu de ye. Tuubu kana kɛ mɔgɔ kama, tuubu in kana na to a la. Nin ye sabanan ye. Naaninan, al-azam ala alla ya'udan ila tilka al-mashi'ati fil mustaqbil. I k'a ŋaniya ko ne filɛ ka bɔ nin junubu min na, ne tɛ sagi ka ni ɲɔgɔnna kɛ tuguni abada. I ka dantigɛ nin kan, ne bɔra nin junubu min na wa dɛ. Tuubu in kɛ san'a mina wagati ka tɛmɛ. Tuubu mina wagati bɛ tɛmɛ ni lahala fila ye. Lahala fɔlɔ, ni saya nani ma. Inna Allah yaqbalu tawbata ahadikum ma lam yugharqib. Ciden ko Ala bɛ aw dɔ la kelen ka tuubu mina ni ni ma bɔ kan foyi gɔnɔn kɔnɔ, ni saya ni ma kɛla t'i nafa. Donc tawbatu nasu, a bɛ nin sarati duuru ɲini i fɛ. Donc ciden ka wasiya kan filanan filɛ nin de. Ni wasiya kan fila min filɛ nin ye, nin bɛ jɔ ani tigi Ala de ni ɲɔgɔn cɛ. Ni wasiya kan fila nin dilolen bɛ jɔ ni i tigi Ala cɛla de la. Baraka salamu ala nabiyina Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وخالق الناس بخلق حسن. Ciden ka wasiya kan sabanan, o bɛ dilo hadamaden jɔ i ni ɲɔgɔnna hadamadenw ni ɲɔgɔn. O dafalen tɛ dɛ. Mɔgɔ caman yɛrɛ b'a danbi ka taa nin sunna in ma. Sunna in, bɔnbɔsi bila sunna don, fini tigɛ sunna don, muso hijabu sunna don. O ka ɲi kosɛbɛ. Ninnu ye ɲamarukan ye, sunna don. Mɛ n balimaw, a caman bɛ ni lahalaw dafalen b'a la, i n'a kana lahidu ta koyi. Imana ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Ciden ko muminiw la, a ko mumini min ka muminiya dafara ka tɛmɛ bɛɛ kan, o ye min jogo ka ɲi dɛ. Muminiw la, mumini min ka muminiya ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan, dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan. O ye de min jogo ka ɲi. A ko a ka sɔn hɛrɛma silamaw, mɔgɔ minnu ka ɲi aw la, minnu n'u jogo ka ɲi. An ka jogo ɲuman ta. Ibnu Mubaraki a ko jogo ɲuman ye mun ye? A ko bastil wajihi wa bajilun nada wa kaful aja. Ibnu Mubaraki a ko jogo ɲuman ye mun ye? Hadamaden Bulkayimu ko jogo ɲuman ko a sigilen bɛ jɔnsen naani de kan. N'u ko karisa jogo ka ɲi, ko a sigilen bɛ jɔnsen naani de kan. A saburu, i ka kɛ sabalibaga ye, wasajaatu, ani ka kɛ cɛfari ye, walifatu, ani ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a yɛrɛ mina ka bɔ junubu n'a la kota ni ani mɔgɔw ka bɔlɔlafɛnw ma, wali adilu, ani tilenya. Ibn Qayyim al-Jawzi Madariju Salikin a ka kitabu kɔnɔ, a ko jogo ɲuman yɛrɛ sigilen bɛ nin fɛn naani de kan. A b'u tafsiri k'u sarahu, kutuba tɛ se k'o ta. Sabari, ka teri fulaw ka fɛɛrɛ kɛ ka nɛmɛmiya kɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na, ka furu ɲɔgɔnma fula ka furu tigɛ ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u lasu ɲɔgɔn ma. O ɲɔ ɲalen don silamɛw ka kafo la sisan dɛ, o ɲɔ ɲalen de don. Nin talifoni mun filɛ an bolo, an ka sira la ɲɛ hadamadenw bɛ u bɛ ɲɔgɔnna hadamadenw mako min sa ni nin talifoni ɲuman d'u ma, n'u b'u bila dɛ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.